bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya. sɔn ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kɛlen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoli ye an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum. Festival Grillade de Volaille ne y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeons kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw dugudugu fo ka taa se kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin tako fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o teremaɲi a ye wili joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Bedi Kunanji Badew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaw ani an lamɛnbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye kari ye novembre kalo tile 23 san 2025 maliden cɛ n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ minnu bɛ yan minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ diɲɛ fan o fan fɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma falaye an ka dugawu kɛ
ala kana an ka sɛgɛn kɔ kɛ ɲani wɛrɛ tuguni an ye dɔ kɛ dɛ maliyɛnw ka fo u ka muɲu n'u ka sabali an'u ka faso kanu fala ye maa mun t'a fɛ ka Mali lafiyala u bɛ sɛgɛn dɛ u bɛ sɛgɛn dɛ anw kɔni bi yan ala barika la an bi yan wa an kɛnɛman don an bɛ dugawu kɛ fana min ye jamana ye halisa ala k'a kolosuma ala k'a basigi fala ye o se bɛ jabaru masa ye a k'o ka an ye wula in na an bɛna na hakililajigi dɔrɔn de kɛ fala ye min kɛra dɔgɔkun kɔnɔ jamukan yɛrɛ tɔgɔ ye o ye ko dɔgɔkun kɔnɔ kow fala ye ala kumabaw kɛra mun ye an ka Isa Kɔnfuru n'ale ye Mali lasigiden ye New York kaw fɛ yen diɲɛ seleke naani farafinna anw fanfɛ bolo fɛ ani cɛncɛnfuga jamana olu ye kuma dayɛlɛ fala ye ko yaasa min ye cɛncɛnfuga jamanaw ni bamanci wale kɛbaw kɛlɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di Julius Maada Bio nin waati in na Nations Unies kɔnɔna na Conseil de sécurité ɲɛmaya b'ale bolo na ale ye Sierra Leone jamanakuntigi ye o y'ale ka miirina ye yaasa fɛɛrɛ ni dabali kan ka sigi sen kan ISC jamanaw tɔgɔla Isa Kɔnfuru ale de ye kuma ta fɛɛlɛ ni dabali minnu bɛ yen dayɛlɛlen don nka min ye kuntilennaw ye ani taacogo ye ko fo ka olu lajɛ wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔnɔna na Intellit ni Tabangɔrikaw fɛ yen wulikajɔ belebeleba kɛra ye nin kalo in tile 18 bamansuwɛlen juga wale kɛbaw olu dogoyɔrɔ minnu tun bɛ yen k'olu da kolonci k'o filegoloci kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tabangɔrikaw fɛ yen min ye ninjuga wale ninnu ni bamanca wale kɛbaw ye sa minnu fɛn tun bɛ kilomɛtiri 8 Mali ni Niger dancɛla Tabangɔr olu bɛɛ lajɛlen kɔni da koloncira k'o filegoloci o kalo tile 18 kelen min ye bamansuwɛlen juga wale kɛbaw ka mɔbili 2 bin taara k'olu fana kan k'olu fana filegoloci k'o da koloci o kɛra Intellit kaw fɛ yen baro kɛlɛtigi ko sa ko min ye wolomasiri tabaw ka don o don ka dɔ fara se ka kuma tɛ u ni ISC jamanaw basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na an ka jamana kɔnɔna na damanda min bɛ yen ni ale kun kɛlenba ye fala ye a segira Mali ka gun kɔnɔna na ala ni Mamadu Masawule Samake général de brigade dugukoloko ɲɛmaya bɛ ale min bolo a y'a ka cɛdenw bila ka taa sabula a kun ye ngamu gosi ko novembre kalo tile 15 o k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye n ta ka bila pewu okumu kɔnɔna na sa a y'a ka cɛden dɔw bila ka taa olu ka ɲɛmaya bɛ maa min bolo sa o ye colonel Kilita Ag Mohamed Lamini ye ale yɛrɛ min tun bɛ ko in ɲɛmaya kunna ko olu kɔni ye larawulili kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye ka kɛ ni général ka kuma ye Sorem ale baaraw bɛ se ka na lasigi sen kelen kan cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko o baaraw bɛ sen na kuma tɛ sanubɔyɔrɔ in o fara k'a la maa minnu bɛ yen n'olu tun kɛlen ka taa bamanca wale ɲɔgɔn wale kɛlɛ k'a kɔnɔna na olu bɛ se cogo min na ka yɔrɔ in ka kɛnɛ in bila pewu Madina Sakɔ armée wulikajɔ kɛ yen fana nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bamanci wale ɲɔgɔn wale kɛbaw dagaro min tun bɛ yen drone ani